Ɲininkali dɔ bɔra Burukina ka na. Bon ɲininkali minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw la, an b'a fɔ ka da kan Alahu alam parce que an t'u cogo dɔn. N y'o de fɔ mɔgɔw ka siran Ala ɲɛ. Mɔgɔ si kana nkalon tigɛ ka nkalon da dugumɔgɔw la ou bien ka nkalon da jamana la k'u bɛ nin kɛ k'a sɔrɔ a tɛ o t'a kɛ k'a kɛ. An bɛ o sarankanni kɛ mɔgɔw ye u ka siran Ala ɲɛ. Mɔgɔ si kana nkalon tigɛ ko i b'a fɔ an ye ko an ka kuma mɔgɔw kan pour an ka kuma mɔgɔw kan ka mɔgɔ jaabi cogo dɔ la k'a sɔrɔ kɛwale in t'a bolo. O de y'a to Sheikh Albani ko ka kuma dɔ la ko a tun bɛ salafuw taabolo la. N yɛrɛ y'o ye Ahamada buni Hanbali ka kumaw dɔ la. N'u y'a ɲininka ko dɔ la, a b'a fɔ a kɛra fɔlɔ wa? N'i ko a kɛra, a b'i jaabi. N'i ko ko in ma kɛ, a b'a fɔ a to ye fɔlɔ. N'a kɛra wagati min n'a ye dɔnnikɛbaa minnu sɔrɔ yen, i b'a ɲɛf'u ye, Ala b'a jaabu bila u nɛn kan. Donc mɔgɔ kana taa ta kow fɔ ko minnu ta kɛ ka kɛ kan bila kuma la mɔgɔw ka fo mɔgɔw ka siran ala ɲɛ u k'u janto o la bon ko a ko olu bɛ dugu minnu na ko don de b'u bolo n'u bɛ jɛgɛ mɔ don de b'u bolo u bɛ taa jɛgɛ mɔ a kɔnɔ jɛgɛ mina a kɔnɔ n'u bɛ taa jɛgɛ mina yɔrɔ la u bɛ kantigɛli fɛn dɔ de kantigɛ ji ye fɔlɔ o kɔfɛ u bɛ taa jɛgɛ in mina ko ale kɔni ko ale tɛ taa ko minnu taara jɛgɛ mɔ yɔrɔ in na ale ye jɛgɛ min mina a bɛ daga ale k'o dun wa ɲininkali ye nin de bon kantigɛli min kɛra ni mɔgɔ min jɛnana ni kantigɛli in ye i jɛnna n'a ye dusukun kɔnɔ kantigɛli in ye faral'u kan o la nin ye musirikiya de ko ka kantigɛli kɛ ji ye ji tɛ masala misali la ka kantigɛli kɛ jinɛ ye dɛ jinɛ minnu bɛ ji kɔnɔ ala ko nin de ma o ma jubiha ala nusubi aya wɛrɛ la o ma uhilla bihi li khayrillah ninnu ye de minnu kantigɛra boriw la ni sɛtanɛw ye kantigɛli ye musirikiya ye mɔgɔ o mɔgɔ sɔnna kantigɛli ma i farala u ka kantigɛli na i jɛnalen bɛ n'a ye musirikiya de don musirikiya min bɛ hadamaden labɔ silamɛya kɔnɔ mais ni jɛgɛ kɔni ye jɛgɛ de ye n'a bɛ baji kɔnɔ hali ni mɔgɔ min yɛrɛ ye musiriki ye a dɔnna karisa ye kafiri de karisa ye musiriki de n'a taara jɛgɛ ta baji kɔnɔ k'a d'i ma i b'a minɛ ou bien i t'a minɛ i b'a minɛ fɛn tɛ jɛgɛ in na ale yɛrɛ de ye musiriki ye u ye min kɛ u ye fulankafoya kɛ ale de yɛrɛ ye musiriki ye mais jɛgɛ min bɛ baji in kɔni kɔnɔ n'a taara jɛgɛ in de minɛ ka na jɛgɛ in di e ma baasi t'a la e k'i ka jɛgɛ in minɛ Han? Bon ko dɔ ko dessin minnu ni bɛ bɔ telew la u lajɛli bɛ cogo di u b'a fɔ ni ni b'a musalisalatu musalisalatu musalisala u bɛ Sheikh Salih Fawzan Fawzan ɲininkara a la Buni Useminu ɲininkara a la Sheikh Suleiman Ruhili ninnu dɔnnikɛbaaw y'a jaabi u lajɛli tɛ bɛn filimu minnu filɛ telew kɔnɔ tɛ u lajɛli tɛ bɛn parce que nkalondilalenw de b'u la u bɛ taa filimuw dɔ bɛ u bɛ taa sɛbɛw de ladege filimuw dɔ bɛ u bɛ taa nkalon tigɛ ka fɛn dɔ kɛ fɛn dɔ ye k'a sɔrɔ o t'o ye dɔnnikɛbaaw ko a lajɛli tɛ bɛn denmisɛnninw ye a bɛ denmisɛnninw ni hakilina juguw de lamɔ wa ani k'u sogola u ka wajibi kow ma u lajɛli tɛ bɛn silamɛya sariya la ni filimu minnu ni ayiwa nin dessin minnu filɛ ka bɔ telew la dɔnnikɛbaaw ye fatawa ko ko lajɛli tɛ bɛn ah. Ah. A targhibu wa tarhibu ko faranfasiya jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ targhibu ye de ka mɔgɔw wele ka kanu ka taa ala ma n'i ye nin kɛ nin baraji b'i ye n'i ye nin kɛ nin sara b'i ye n'i ye nin kɛ nin ye baara ɲuman ye u b'a fɔ nin de ma targhibu tarhibu ye de ka mɔgɔ bagabaga nin junubu to ye n'i ye nin kɛ ni jangakata de b'a nɔfɛ n'i ye nin kɛ haramu de don n'i ye nin kɛ dangalen de don n'i ye nin kɛ ala diminen b'i kɔrɔ n'i ye nin kɛ a b'i lase jahanaba de ma u b'a fɔ nin de ma tarhib ah. Ah? Bon ninnu ye kumaw ye tiɲɛ la n'a y'a sɔrɔ u bɛ derisiw lamɛn hali salasatu usul ninnu tɛmɛna o ko ni mɔgɔ min ye kafiri ye E kan ka mun k'a ye, i man ka mun k'a ye? Kafiri mina cogo ani wala walibaraw, derisu tɛmɛnen o kan. Maa dɔw tɛ derisu ninnu lamɛn de wa, hali ɲininkali jaabi la ninnu b'a la, u t'u lamɛn ni hakili de, u bɛ mun dɔn? Hadamadenw ka derisu ninnu, derisu minnu bɛ kɛ, tawusiri minnu bɛ kɛ, a y'u lamɛn ni hakili ni dusukun ɲuman ye. N'a y'u lamɛn ni hakili ni dusukun ɲuman ye, a tɛ se ni ɲininkaliw yɛrɛ ma. Nin bɛɛ bɛ perepere latigɛlen b'an ka derisuw la. Mɔgɔ o mɔgɔ ye kafiri de ye, e ka balima surun tɛ, foyi t'i n'a cɛ fo n'a bɛnna diɲɛ baara dɔ la. Minan dɔw b'a bolo, sanni feere bɛ se ka tɛmɛ i n'a cɛ, jago sira ni sanni feere ni minɛnw. Mais ni o tɛ, i kana kanu dusukun kɔnɔ. A tɛ bɛn hadamaden ka kafiri kanu dusukun kɔnɔ, hali n'a kɛra bangebaga de. Mais bangebagaw ta ani mɔgɔw tɔ bɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ. Bangebagaw ta, i t'u kanu dusukun kɔnɔ, mais i bɛ se ka olu ka diɲɛ masalaha k'u ye. I tɛ se ka tigɛ ka bɔ olu la. Bangebaga la, i b'a ka diɲɛ masalahaw k'a ye, mais i tɛ fara k'a ka musirika n'a ka kafira de bila. I t'a kanu dusukun kɔnɔ fana. Mais ni kafiri ye kafiri ye, balima surunya t'i n'a cɛ, balima ewa ewa i bangebaga tɛ, foyi t'i n'a cɛ. Kana kanu dusukun kɔnɔ. Fɛn o fɛn ye diina, a ka diina ko n'a fɛ, kana fara ka o la. I n'a kan'o kɛ ɲɔgɔn fɛ. Kana kanu dusukun kɔnɔ, kana a dɛmɛ a ka diina ko la. Min bɛ se ka tɛmɛ i n'o cɛ ni kɛlɛ t'i n'a cɛ, o ye diɲɛ baaraw dɔrɔn de ye. Bon, ko an bɛ wasiya min jumɛn kɛ muso ye, ne bɛ min fɔ, hali sura ye nin fɔ, musow ka wasiya, a ye wasiya kɛ muso ye, a ye wasiya kɛ muso ye. Aw cɛ ye wasiya k'aw yɛrɛ ye fɔlɔ dɛ. Wasiya ka kɛ aw cɛw yɛrɛ ye fɔlɔ ye. Aw yɛrɛ de bɛ taa aw ɲu musow la, muso minnu tɛ diinɛ kɔnɔ yɛrɛ. Aw bɛ taa ɲu la. N y'a ye a ka bon dɛ, a ka jan dɛ, se nafolo b'a bolo dɛ. A bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jama yɔrɔ dɔ la dɔrɔn, i b'a ye a bɛ diya, i t'a jogo dɔn, i tɛ foyi dɔn a la, i bɛ t'o furu. N'o o kɛra cogoya dɔ la, a bɛ taa ewa dɔnnikɛbaaw ye, a ye wasiya kɛ muso ye, n dɛsɛra muso la. E ciden de ko, a ko fajfaru bijati dini. Ciden ko e ka muso ɲini cogo min, e ma muso ɲini o cogo la. Ni e taara muso ta cogo wɛrɛ la, n'o kɛra i bolo cogo dɔ, a ye wasiya kɛ muso. Wasiya ka kɛ e yɛrɛ kɛ, e yɛrɛ k'i don yɔrɔ dɔ kɛ, i bɛ muso min ɲini ka furu, o dɔ kɛ. N'i y'o o dɔn, i bɛ lafiya. O ni e yɛrɛ ciden ka ɲamari kan ta fɔlɔ, e yɛrɛ bɛ lafiya fɔlɔ. Wasiya bɛ kɛ aw yɛrɛ de ye fɔlɔ. N'a bɛ muso minnu ta, silamɛya sariya ko i ka muso min ta, i b'o o de ɲini k'o ta. N'i y'o muso cogo ta, a ka ca ala fɛ, ala ka dɛmɛ bana. N'i ye ciden ka ɲamarikan bato, ka ciden ka ɲamarikan k'i janto a la, ko i ka muso sugu min ɲini, i y'o ɲini, ewa e t'a fɔ dɔnnikɛbaaw k'u ka wasiya kɛ muso ye. O sa, ala b'i ka muso dila i ye. An bɛ min fɔ ye, o ye o de, parce que n'i y'a ye mɔgɔ caman kuma cayara bolo, muso bɛɛ tɛ, muso bɛɛ tɛ. An m'u ɲini, u ɲini cogo ɲuman na. O silamɛya sariya muso ɲini cogo, a y'o de bila. Aw ni musow bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jama dalajɛ yɔrɔ dɔ la dɔrɔn, a bɛ muso dɔ tɛmɛtɔ ye sugu la dɔrɔn, e b'a fɔ nin ka di ye. Ayiwa, caman yɛrɛ bɛ, hali n'i bɛ don a la, i ka musokɔrɔba min bɛ yen, i ka cɛkɔrɔba min bɛ, a b'a fɔ karisa nin bila, kana don nin na, dɔ wɛrɛ ta. I b'i ban o la, ne bɛ nin de fɛ, ne de bɛ nin de fɛ. Dɔnnikɛbaaw ko i bɛ muso min fɔ, hali ni fa banna, hali ni ba banna, a furu. I bɛ taa o furu kan k'a sɔrɔ e m'a ɲininka. Fa ko karisa nin to, e m'a ɲininka mun na k'a to yen, juman bɛ yen, i m'o sɛgɛsɛgɛ yɛrɛ. Ba ko karisa nin to yen, i m'o ɲɛɲini yɛrɛ. I ko ne tɛ se k'a to, i y'a furu. E n'o ye kala turu i ɲɛ na, e bɛ taa dɔnnikɛbaaw fɛ ko a ye wasiya kɛ muso ye, a ye wasiya kɛ muso ye. A yɛrɛ de k'a ka furu cogo dɔn. A bɛ muso sugu minnu ta, a ye olu dɔw yɛlɛma woloma. Ciden ko musow, mɔgɔw bɛ muso furu ni lahala ko naani dɔ la kelen de. Tunkahul mar'atu li arba li arba'in li maliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha fajfaru bi jati dini tarbat yadak. Ciden ko mɔgɔw bɛ muso ɲini ni ko naani dɔ la kelen de. Dɔw bɛ muso ɲini han limaliha, ko setigi de don, a ye nafolo ye muso bolo dɔrɔn, a nata bɛ muso ka nafolo kan, a b'a furu pour a bɛ muso ka nafolo sɔrɔ cogo min. Dɔw bɛ muso furu ni a ka nafolo de. Wali jamaliha, dɔw bɛ muso furu ko a cɛ ka ɲi, ale ye muso ɲɛ dɔrɔn, a t'a yɛrɛ bolo tuguni. Ni diɲɛ muso danna nin de la, fo ne ka nin furu dɛ. Muso fa lahala tɛ lajɛ, a ba lahala tɛ lajɛ, ale yɛrɛ ka lahala tɛ lajɛ, a ka jogo tɛ lajɛ, a ka diinɛ tɛ lajɛ. A ko dɔw bɛ muso furu ni ne le jamaliha, ko a cɛ ka ɲi. Dɔw bɛ muso furu li hasabiha. A ka danbe e nin ye kabilabatigi de ye, awa a ka kabila mɔgɔ bɛɛ setigi, kabilabatigi de don. E ye muso ye o la dɔrɔn, pour fo ne ka ninnu ka denmuso dɔ de ta pour n'o tɔgɔ sɔrɔ, kabilabatigi de don. A ko dɔw bɛ muso furu ko danbetigi de don. Nin tɛ saba ye, naaninan, wa li diniha. A ko dɔw bɛ muso furu a ka diina kama. Bon, ciden ka bilasirali nana sisan de. Ayiwa, ko ni e bɛ muso furu, a furu diina de kama dɛ. E kana muso furu ko danbe, e kana muso furu ko se b'a ye, nafolo b'a bolo, e kana muso furu ko a cɛ ka ɲi. E ka ni e bɛ muso ɲini, muso furu diina de kama. A ko n'i m'o kɛ, taribat yadaka, i ka bolo bɛ bila bɔgɔ la. Maana i b'a ye quoi, n'i ma muso ta diina kama, ciden ko i bɛn'a ye, i b'a ye ɲa na de. Awa, caman y'o de ye o ɲa na. U b'a fɔ dɔnnikɛbaaw, a ye wasiya kɛ musow ye, a ye musoya kɛ muso. Ciden ko i bɛ min ɲɛ dɛ, i nana o de ye o. Parce que hadamaden, n'i ye diinatigi furu, ni diina bɛ muso bolo, ni nafolo b'a bolo, ni diina b'a bolo, diina ka ɲi, hali n'i ye nafolo lajɛ o kɔfɛ, baasi t'a la o. Ni diina bɛ muso bolo, a ka nafolo i t'a ye. Muso diinatigi, nafolo nafolo b'a bolo, a n'a cɛ t'a dɔn. Mais ni diina tɛ muso bolo, e b'a ka nafolo sɔrɔ don dɔ la yɛrɛ, a b'a fɔ yɛrɛ ni nafolo yɛrɛ tɛ tun tɛ ne fɔlɔ, i ye furu ne ka nafolo de kama, n tɛ se k'o labila i ye. Panpara, a b'a f'i ye o. Ni diina tɛ yen, a b'a ka nafolo jɔ i ɲɛkɔrɔ. Ayiwa, ni e ye muso furu ko a cɛ ka ɲi, diina tɛ, e kelen ta ye o ye. Hali hijabu, a bɛ ba ka don. A bɛ taa kɔɲɔ yɔrɔ min na, a ka basaw de b'a bolo. A bɛ taa denkundi min na, a b'a ka basaw de ta, parce que ale b'a fɛ cɛɲi min b'a la, n k'i ka basa don, bɛɛ k'i ɲɛ dɛ, n fotow de ka ta, n ka filime de, ewa bolonkɔni de ka ɲɛsin na, ewa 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 kɔɲɔ yɔrɔ la, fo bolonkɔni de ka se ɲɛna ma denkundi yɔrɔ la. E ye muso ta o de kan, e kelen ta ye o ya. Ni diina tɛ, e kelen ta. Ni muso cɛ ka ni diina tɛ, e kelen ta tɛ. Awa, ni muso ye danbetigi ye, diina tɛ, a bɛ waso i la. N'i y'a ye ne dara e kɔfɛ, ala ni ko dɔn, sinon e bɛ ne sɔrɔ yɛrɛ. A bɛ waso i la ni diina tɛ. Min balimaw, ciden ka bilasirali, ni diina sɔrɔla muso bolo, ni hari danbetigi don, a tɛ waso i la. Diina in b'a bali a ka waso i la. Ni nafolotigi don, diinɛ in bɛ kɛ sababu a ka nafolo bɛ bila ye. Ni awa a cɛ ka ɲi, diinɛ in b'a kɛ sababu ye a yɛrɛ de b'a yɛrɛ sutura, a t'a labila wali cɛ si ye. Donc ciden ka bilasirali, an bɛ aw de bilasira fɔlɔ, cɛw. N y'o fɔ n ko cɛ fana, ni e ye, e fana kɛra mɔgɔ ye, i siranna Ala ɲɛ, i jogo ka ɲi. Tuma min Jakariya kɛra Ala ka jɔn ɲuman ye, Ala ye mun fɔ? Wa aslahna lahu jawjahu. A ko n y'a ka furumuso dila a ye, n y'a ka furumuso dila a ye. Aw yɛrɛ jogo ka ɲi. Hari suro n y'o fɔ n ko Fudeli bunu Yadi ko, a ko ni ale Ala sɔsɔ, ni ale ye Ala sɔsɔ don o don, ko ale bɛ a dɔn a ka muso ka jogo la, a b'a dɔn a ka baarakɛden ka jogo la, ou bien a b'a dɔn a ka daaba dɔ ka jogo la, ou bien a b'a dɔn hali a ka so kɔnɔ ɲina dɔ ka jogo la, ni ale ye Ala sɔsɔ. Parce que muso, ni ale y'a ye muso ye kuma, muso ma deli ka kuma jugu min fɔ ale ye, ko ni ale y'a ye don min muso y'o fɔ ale ye dɔrɔn, ale yɛrɛ b'a dɔn dɔ ko ale ye Ala de sɔsɔ. A ye Ala sɔsɔ dɔ de kɛ, o de y'a to Ala ye muso in bila ale la. O de y'a to ko ni ale ye Ala sɔsɔ, ko ale b'a dɔn a ka muso jogo la, ou bien a b'a dɔn a ka daba jogo la, ou bien a b'a dɔn a ka baarakɛden jogo la, ou bien a b'a dɔn hali a ka so kɔnɔ ɲina jogo la. Ahmad buni Hanbali n'a ka muso ye san 30 u y'a kɛ ɲɔgɔn kan, san 30, hari don kelen u ka kumaw ma yɛlɛ ɲɔgɔn kan, Ahmad buni Hanbali. Donc n delila ka wasiya kɛ musow ye ka kɔrɔ, n y'a kɛ golofu la, n y'a kɛ yan. An bɛ wasiya kan min kɛ cɛw fana ye, aw de bɛ muso minnu ta, a fana k'a janto olu de la. Nafolo ko in tɛ, danbe ko in tɛ, n y'a ye dɔrɔn a cɛ ka ɲi, a ka bon, a ka jan, a jɛlen don, o tɛ dɛ. A ye jogo in de lajɛ. N'a ye ciden ka bilasirali, n'a y'a janto o la, a ka ca Ala fɛ, muso minnu bɛ na, Ala b'aw dɛmɛ o la. O kɔfɛ, bilasirali minnu bɛ kɛ aw ye pour aw ka musow ka ɲɛ aw ye, Ala k'u dila aw ye, a ye duwawu kɛ. Duwawu, a ka to ka duwawu kɛ dɛ. Hadamaden ka to ka duwawu kɛ, Ala b'i ka denbaya ɲɛ cogo di? O tɛ kuranna kɔnɔ wa? Rabbana habu lana min ajwajina wa jurriyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Mɔgɔw kana ɲinɛ duwawu fana kɔ. I ka saliw la, i ka sujudu la, i ka sufɛ nafilaw la, duwawu kɛ Ala b'i ka denbaya ɲɛ i ye cogo min, a b'i ka musow jogo ɲɛ i ye cogo min, a b'i ka denw ɲɛ i ye cogo min, i ka duwawu fana kɛ. Ni mɔgɔ min ye nin sira ninnu ta, ayiwa min ye ayiwa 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 sarankani ye dɔnnikɛbaaw ye, a ye wasiya kɛ musow ye, i bɛ kisi o caman ma. Ala k'an kisi k'an tanga. E ko han han Muso t'a kalama. Bon, ko e b'a fɛ ka muso furu, mais muso t'o dɔn, ale a bɛ ka ŋana, i bɛ se ka kado k'a ye wa? Kana kado kɛ muso ye fɔlɔ n'i m'a ɲini a ka somɔgɔw fɛ. N'i ye muso ye dɛ, i b'a fɛ ka muso furu, i b'a fɔ a somɔgɔw ye dɛ. N'i ma muso in ye, ale mɛn e ye, silamɛya sariya ye yamaruya di i ka taa i ni muso in ka sigi a ka jumurami dɔ ɲɛ na, a ka ɲɔgɔn lajɛ. N'a diyara ɲɔgɔn ye, i y'a a ɲini a ka mɔgɔw fɛ, wala n'u ye sira bila i ye k'a fɔ muso labilali ye, hali n'a ma furu siri, a ye wagati dɔ furusiri bila wagati dɔ la, ni muso sugu i bɛ se ka kado k'a ye. Bon, hali o yɛrɛ, Seku Sali Fawuzani Fawuzani ko kado di cogo, kado in kana to ka tɛmɛ i yɛrɛ n'a cɛ. Kado to ka di a ka jumurami dɔ ma, a k'a d'a ma. I b'a fɛ ka kado min d'a ma, di a fa ma, a k'a d'a ma, ou bien i k'a di a ba ma, a k'a d'a ma, ou bien i k'a di a kɔrɔkɛ dɔ ma, ba kelen fa kelen, min y'a jumurami, a ka to ka d'a ma. Mais tant que ni furu ma siri i n'a cɛ, e ta tɛ fɔlɔ. I bɛ se ka kadow di pour a k'a janto i la, a n'a ka mɔgɔw ka janto i la, mais o kado yɛrɛ, n'a y'a sɔrɔ a ɲinina dɛ, ou bien furu sirila sani ka don n'a ye, i bɛ se k'o kado suguw kɛ. Mais o kado yɛrɛ ditɔ, a ɲuman i ka to ka di a jumurami dɔ ma k'a las'a ma. Ni min t'a dɔn ko e b'ale ɲini, a fa t'a dɔn, mɔgɔw t'a dɔn k'e b'a ɲini kɛrɛfɛ, e n'o ka kado di ɲɔgɔn ma, o tɛ bɛn ye. O ye walimuso de ye, n'a kana gɛrɛ ɲɔgɔn na, i kana kado d'a ma, parce que alimalu yamilu birijali. O ko ni i ye ɲuman kɛ mɔgɔ ye dɔrɔn, a kɛra jɔn ye. Muso fana ni denmisɛnnin bɛɛ de ye kelen ye, an b'aw k'u hakɛ to. Ni e ye ɲuman k'a ye, ale tora ka e ka ɲuman in mina, don dɔ la e fana bɛ dɔ ɲini a fɛ. O ni e fana ye fɛn dɔ ɲini a fɛ, ale fana ka ban i ye, a ka gɛlɛn. O de ye muso caman, muso ɲuman caman, o de y'a ye sira bila nin cogo de la. Bɛɛ dalen b'a ka diinɛ n'a ka jogo la dɛ, mais i bɛ bɔ min kalama, i ye kɔnɔ da la, nin ko sugu de b'a sɔrɔ, parce que e y'a k'a ye, k'a k'a ye, ka ɲuman k'a ye, fo ale yɛrɛ maloyara sa. Ni don min fana ye kelen ɲini a fɛ, ale fana ka baw ma, ni ala ɲɛsiranya tɛ ani limana, a ka gɛlɛn. Awa, i kana to ka nafolo di muso ma n'a t'a dɔn ko i b'a ɲini, i m'a ɲini a ka mɔgɔw fɛ, a ma labili i ye, furu ma siri, i kana to ka kado d'a ma ni mɔgɔw t'a kalama. Ah. Bon, ko dɔ ko bana dɔ bɛ ale la, k'u ye muso dɔ fɔ ale ye ko a ka t'o fɛ, u bɛ mɔgɔw furakɛ, jinnatigi de don. Ko ale taara muso in fɛ, a ye fura di ale ma, a m'ale lajɛ kɔni. A bɛ daga ka baara kɛ ni fura in ye wa? A ka fura in fili. A kana baara kɛ ni fura in ye dɛ, a ka fura in fili. N'a dɔnna ko jinnatigi de don, a y'a lajɛ e ɲɛ na o, a m'a lajɛ e ɲɛ na o, ni setanu de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, a tɛ fura d'i ma bara n'a m'a lajɛ. Muawiya ibn Hakamu ye ciden ɲininka nin na. A ko anw tun bɛ jahiliya la wagati min, sani an ka don silamɛya la, mɔgɔw dɔ tun b'an na, u bɛ taa kɔlɔnafilinaw fɛ, u bɛ t'u sɛgɛrɛ. Ciden ko fala tatihim, a ko a kana t'u fɛ yɛrɛ. N'u ko mɔgɔ o mɔgɔ kɔni bɛ lajɛli de kɛ, u bɛ jinnatigi de don, ciden ko e kana taa sɛgɛrɛ yɛrɛ dɛ. A y'i lajɛ, a m'i lajɛ, a bɛ fura senfulu d'i ma, ko i kana taa, fala tatihim, a ko i kana taa fɛ yɛrɛ dɛ. Donc a sabatira ko jinnatigi don, a ka fura fili, kana ɲɔgɔnna fula. Ala yafa deli, Ala ka yafa i ma, kana taa fɛ. Han han. Bolo. Bolo kelen, mun bolo kelen? Bon, ko paritigiw minnu bɛ pari organiser, maana i b'a sɔrɔ pari bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, kalo kalo bɛɛ ka 1000 sara, an k'u di karisa ma. E min y'a organiser ani e min bɛ mɔgɔw kani ani e min b'a sɛbɛn, bon, ni mɔgɔ min y'a ta, hakɛ dɔ bɛ, a bɛ fɔ ko o di e ma, o bɛ cogo di? Baasi t'o la. O y'a ka sɛbɛnni sara, ana bɛ yaala yaala ni jurukali min kɛ, o sara de ye o ye, baasi t'o la silamɛya sariya la. Pari in yɛrɛ, lajina dayima y'a jaabi ani Ibn Usaymin rahimahullah, u ko fɛn tɛ pari la, ɲɔgɔn dɛmɛ de don. Pari fɛn t'a la, ɲɔgɔn dɛmɛ de don. Donc min fana b'a sɛbɛnni na ciw kɛ, n'u ye sara jɔ o fana ye, baasi t'o fana la. Bon, ko ka juma don janaba nɔgɔ kɔ ka sagi ka taa sugu la, juma dɔ i ka taa juma la, o bɛ cogo di? Baasi t'o la, parce que dɔnnikɛbaaw y'a yira, depuis ni fajiri salira, juma koli y'a daminɛ o de la fo ka taa juma sali. Ni mɔgɔ min bɛ baara de la, ni e ye fajiri sali dɔrɔn, i bɛ t'i ka baara yɔrɔ de la. N'i y'i ka juma koli kɛ ka taa i ka baara yɔrɔ la juma wagati, ka taa juma la, baasi t'i kan. Ou bien ewa, a koli cogo ɲuman, a b'a ta ni tile bɔra. Dɔnnikɛbaaw dɔw ko juma koli b'a ta depuis fajiri salira, mais juma koli dɔw fana bolo ni tile bɔra, parce que don bɛ daminɛ ni tile bɔra luga la. Ko ni tile bɔra, juma koli daminɛna. Ni tile bɔra, e bɛ se k'i ko ka taa sugu la. Ni juma wagati sera, i bɛ taa juma la, baasi tɛ nin si la. Mais a ɲuman ɲuman kɔni ye de dɔrɔn, n ka n kɔ, n ka tile juma la. Juma koli ɲuman ye nin de, nin de ka fisa n'a bɛɛ ye. N'a y'a sɔrɔ e ka so ni juma ka surun, i k'i ko dɔrɔn ka tile juma la, nin de ka ɲi n'a bɛɛ ye. Mais fajiri kɔfɛ o, n'i y'i ko, tile bɔra o, y'i ko, i taara sugu la o, ni wagati sera, i bɛ taa juma la, fɛn tɛ nin si la. Ko ni mɔgɔ bɛ sali la, i t'i sɔrɔ, i bɛ se ka alhamdulilayi fɔ. Ɔhɔn, ni e min t'i sɔrɔ, i bɛ se ka alhamdulilayi fɔ, mais a fɔ i da jukɔrɔ, mɔgɔ dɔ kana taa mɛn n'a bɛ yarhamukallahu fɔ, parce que ka yarhamukallahu fɔ, o tɛ bɛn. Mais e yɛrɛ bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi, baasi t'o la. Han, ka mun kɛ? Bon, ko ni mɔgɔ min bɛ Dawuda ka sun cogo kɛ, ka dɔn sun ka dɔn bila, e ye dumasi dɔ sun, i b'a fɛ ka tɛnɛn fara kan, o bɛ cogo di? Ciden ko sun cogo si tɛ min bɛ Dawuda ka sun cogo bɔ. I bɛ Dawuda ka sun cogo min na, o wasara tɔw kan. Kana fɔ i bɛ tɛnɛn sun ka fara dumasi kan. Sun cogo si de tɛ min bɛ Dawuda ka sun cogo bɔ. I wasa don o la. Bon, ko ka araka laban ka sujudi janya, ko o bɛ cogo di? An ko ciden ka sunna tun tɛ k'a fɔ n'i bɛ sali la, n ka araka laban ye nin de, n ka sujudi janya ka tɛmɛ sujudu tɔw ka. Ciden ka sunna tɔ ye, ciden ka sali, a ka kunbeleminɛw, a bɛ jɔli minnu kɛ, a bɛ sujudu minnu kɛ, qariban min sawa ye. Ɲininkali dɔ bɔra Burukina ka na.